Moriba Fingo a ko wuli ka jɔn ni jateminɛ bolo kan an ka jamana minisiri min bɛ an ka jamana ni jamana wɛrɛ cɛ taama i k'a dɔn a bɔra gundojuguba kan min labɛnna Faransi fɛ janfa don ka ɲɛsin jamana ma sabula i k'a dɔn wuli ka jɔn min kɛra kɔsa in na Banmanju fɛ ka ɲɛsin Menakana lamini ma i k'a dɔn a jubaju a dɔnna Bɔjabate sabula min ye sɛgɛsɛgɛliw ni jateminɛ ye i b'a ye k'a fɔ Faransikaw de bɛ ko in du la i k'a dɔn siga ko nin do la a b'o sɛbɛ kɔrɔfɔ o tuma jalaki a b'o bɔ k'o bin i k'a dɔn a wa sini ambassadeur a y'o ladɔnniya o yɛrɛ ma bɔ sabula min ɲɛjɛsɛnna ni jamanabaw ka tɔnba n'o ye Nations Unies a ye kunnafoni da olu tulo kan u ka kɛ sɛrɛ ye Faransi a y'u ladɔnniya u ka lasigiden min b'an fɛ yan k'a ladɔnniya ni ka ɲɛfɔli k'a ye a ko ayiwa min ye Banmanju ka wuli ka jɔ ye a dɔnna Mali bɛ a sɛrɛya k'a fɔ u ka avion dɔ bɛ yen u ka pankuru dɔ bɛ yen 3 heures du matin o de nana marifaw i k'a dɔn ani mugu filifili Banmanju ka yɔrɔ la u ka marifa caman d'u ma u ma daw ma u segira tuguni min ye kunnafoni ye ka kunnafoni ta sabula kunnafoni di mina minnu bɛ yen n'o bɛ dogodogo ni dogo kunnafoni ɲini Faransi y'o fana kɛ Mali kɔnɔ ka ɲɛsin i k'a dɔn Banmanju ma a bɛ taa nin sira fɛ nin sira in man ɲi jama faralen bɛ ɲɔgɔn kan nin yɔrɔ in na u ka sɔrɔsiw bɛ nin yɔrɔ in na i k'a dɔn Faransi kɛra sababu ye ka nin kunnafoni bɛɛ lajɛlen jɛnsɛn Ablaye Diop a y'a jira k'a fɔ min ye nin kɛwale jugu ni nin janfa min ni Faransi b'a la o tuma Nations Unies mɔgɔw ka kɛ sɛrɛ ye Chinois ka masakɛ ka kɛ sɛrɛ ye nin wuli ka jɔn ni nin janfa min sirilen bɛ Faransi fɛ ka ɲɛsin Mali ma a ko dɔnna sabula u ye sɛgɛsɛgɛli kɛ min kɔni ye a misali mu tɛgɛ dalen don ka i k'a dɔn ayiwa min ye hakilinaw ye a bɛɛ lajɛlen kɔni ye ɲɔgɔn sɔrɔ tubabuw ka nin janfa in na o tɛmɛnen kɔfɛ i k'a dɔn u b'a sɛbɛntiya fana sɛbɛntiyali min ni o ye Ibrahima Agababa o ye ayiwa ani Abu Taha ninnu bɛɛ lajɛlen ye ayiwa janfanti jɛrɛjɛkuluw ka ɲɛmaaba ye u ka hélicoptère nana nin cɛ fila ta maa t'a dɔn u taara yɔrɔ min o kɔni hali maa min tɛ ayiwa misiw mi yɔrɔ la bɛɛ b'a dɔn jifilenden sɛbɛnnikɛla ko min ye tubabuw ka nin janfa ye i k'a dɔn a kuma fɔ ka n'a bila sisan sɛbɛnnikɛla ko olu ma kibaruya wɛrɛ mɛn tubabuw k'a fɔ nkalon don walima tiɲɛ don nka siga kɔni tɛ min na min ye ayiwa ministre Diop ye Diop y'a jira k'a fɔ Mali a se kun b'an ye ka mugu ci avion in na sanfɛ u k'o de ma ko ayiwa o se kun b'an ye sabula n'i ye jamana sariyabolo ni jɛnsɛgɛ naani sariyabolo ta k'a lajɛ i b'a ye k'a fɔ légitime défense sariya cɛtigɛden min n'o bɛ bɛnkanw ko fɔ article 51 charte des Nations Unies ni maa taara baga i ma i bɛ wulikajɔ boloda k'i disi da la Mali tun bɛ se ka mugu ci nka a ma kɛ ka da min kan Ablaye Diop ko i k'a dɔn a y'o sɛbɛn a ka lɛtiri kɔnɔ o ma kɛ ka da kun min kan o de ye jɛnsɛn ni mɔgɔw ka bɔ a kalama k'a dɔn k'a fɔ bi nana kan k'a fɔ an ka jamana kɔnɔ tubabuw fɛ nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ Delta News kɔnɔ a ka bi bɔli la karamɔgɔ dama tuma ne bɛ n tigɛ don joona la foudre sɛbɛnnikɛla min ye BT ye a y'a jira k'a fɔ Mali ale b'a ka cɛfarinya la kabini bi tɛ a ko Mali masakɛ fɔlɔ n'o ye président Modibo Keyita ye karamɔgɔ dama tuma k'a ye nanzaraw gɛn ka bɔ an ka jamana in kɔnɔ a kɛra ten janvier kalo dɔ tile 20 san 1961 an b'o san 61 na sɛbɛnnikɛla ko a ko min ye colonel Assimi Goïta n'ale kɔni wulila nin waati laban na ni ka sen na Modibo Keyita sen naani na ko ti bali maa la sabu kabini Ala ye jamana in da jamana in ye cɛfarin jamana ye jamana in a t'a kɔfilɛ abada jamana in b'a da kan bolo sɛbɛnnikɛla ko karamɔgɔ daba tunkara min ye président Modibo Keyita ye ale kɔni y'a jira k'a fɔ n'i ye Faransi lajɛ Faransi kɔni ye an ka jamanaw tigɛ ka bɔ ɲɔgɔn na n'o tɛ an bɛɛ lajɛlen kɔni tun ye kelen ye anw farafinw jan ko e tigɛ di ɲɔgɔnma baara dɔ tun bɛ Mali ni Sénégal cɛ n'o ye fédération ye karamɔgɔ daba tunkara i b'a ye k'a fɔ jamana in bɛɛ lajɛlen tun ye kelen ye nka Faransi kɔni nana mɛtiri da ni k'an fara ka bɔ ɲɔgɔn na o kelen waati min na Faransi kɔni y'a ka hakilina jugu ta ni k'o bila ni ɲɔgɔn cɛ k'an furuku ni k'an bila ɲɔgɔn na ni k'u ka hakilina jugu ta k'o bila an ka jamanaw kɔnɔ u ka nafa n'u ka tɔnɔ kama sɛbɛnnikɛla ko a ko min ye Modibo Keyita ye ale ni Faransi ma se ka ji kɛ ɲɔgɔn tigɛ kɔnɔ abada a ko n'i ye Irisiw lajɛ Modibo kɔni y'a ka hakilinaw ta ka da Irisiw kan kɛlɛ ni u ka dɛmɛ lakana baara la Mali kɛlɛkɛcogo ka formation an ka kɛlɛkɛminɛnw
Modibo y'a seko n'a damayira bɛɛ lajɛlen ko la. A kɛra. Sɛbɛnnikɛla ko. A ye mun fɔ? A ko min ye Modibo ye ale tile banna. Nka Mali ale b'a nɔ na. Min kɔni Mali ye Ala ye masakɛ dɔ di Mali ma bi. Karamɔgɔ Daba Tunkara o fana y'a yira k'a fɔ Modibo y'a bila dakɔrɔ min na. Ale b'a ta o da la. Sɛbɛnnikɛla ko. Colonel Assimi Goïta. A tɛ siran. A tɛ yigiyigi. Karamɔgɔ Daba Tunkara a ja minɛ bɛn kɛlɛnw. A y'a yira k'a fɔ min kɔni ye Faransi ye. U bolo ja yera. U bɛ ka juguya mun ta k'anw sɛgɛrɛ. U bɛ ka bɛnbɛnbɛn mun ta k'anw sɛgɛrɛ. Karamɔgɔ Daba Tunkara u mɛnna kan sa dɛ. Sabu nin y'a san 9 ye. Ka Mali buruja. Nka min ye Faransi ye a dɔnna ka ban. A ko Irisiw olu ka kɛlɛkɛcɛw. Karamɔgɔ Daba Tunkara min ye Colonel Assimi Goïta ye. A ye hakilina ta ni k'olu sɛgɛrɛ. Faransi y'a yira k'a fɔ olu ni Irisiw tɛna se ka baara kɛ kɛnɛ kelen kan. O tuma olu b'u kɔ kɛ bɔ ye. Min ye Faransi ye. Karamɔgɔ Daba Tunkara a y'a yira k'a fɔ ale bi taa. N'i y'a lajɛ a ka kɛlɛkɛcɛ labanw. Olu ye Mali dugukolo bila utukalo tile 15. N'o bɛna ntɛnɛn tɛmɛnen ma. Maa bɛ se k'a fɔ sa Modibo y'u gɛn don min na. Ani Colonel Assimi y'u gɛn don min na san 60 ani san 1. Sɛbɛnnikɛla ko. Karamɔgɔ Daba Tunkara ko jɔnni bɛ se ka da nin na. Faransi ka kɛlɛkɛcɛ minnu tun bɛ Mali kɔnɔ. N'o ye opération Barkhane ye. Maa 5000. Kasike bilen. Maa 10000. Mali gɛlɛya. Don o don dɔ de bɛ ko ka fara kan. Mun ni mun de bɛ n'u dɛsɛ bɛ ka kɛlɛ ban Mali kɔnɔ dɛ. Jɔn ni ye kɛlɛkɛla ye. A ko n'i y'a lajɛ janfan ale de bɛ ko in kɔrɔ kosɛbɛ. A ko Colonel Assimi Goïta ko ni Faransi taara ka bɔ jamana in kɔnɔ don o don. Karamɔgɔ Daba Tunkara Ala ye min latigɛ an ka jamana ye. An yɛrɛ n'an jɔ n'o ye o bɛ kɛ. An tɛ sa dɛ. Sɛbɛnnikɛla ko san 9 o tɛ tile 9 ye. San 9 Karamɔgɔ Daba Tunkara ni k'an ka jamana bilisa ɲagami. A ko min kɔni Faransi ko kuma kɔni o banna Mali kɔnɔ. O tuma u n'u sigi k'an lajɛ sa. Ala ye min latigɛ an ye. Karamɔgɔ Daba Tunkara o bɛ kɛ dɛ. Kunnafoni filanin ye. An ye min bɔ la foudre kɔnɔ et BT ale ka sɛbɛnnin don. Wajibi tɛ n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u kama la lettre du peuple. O don jamanadenw ka batagi. Wajibi tɛ n'a ma ɲɛ k'a fɔ min ye yɛrɛ ta ye. O tɛ bɔ da kelen na an bɛɛ lajɛlen ka kɛ kelen ye. Wajabatɛ ko n'a ta bɛɛ maa minnu ka suma ani daana juguya wale o bɛ maa minnu bolo u nasiw ko an na. Wajabate yɛrɛjɛkulu min ni bolokɔni ɲɛsinnen don a ma min kan ka wotew labɛn wote min awa n'a kan ka kɛ jamana in kɔnɔ wa sɔɔni. Wajabate i k'a dɔn minisiriso min n'a wakili jɔlen don baaraw la o ɲɛmaa de ye Colonel Mayiga ye. Colonel Ablaye Mayiga a kamana gannen don. Wajabate ka sababu kɛ mun ye bɛnkanw ani sɛbɛnfura minnu kɛra jamana yɛrɛ ɲɛtaa sabatili la ani jamana bɛnkan sɛbɛnw ani hakili ɲumanw na. Wajabate i k'a dɔn a wa bolofara min n'u kan ka jamana votew labɛn maa minnu ka kuma ka ca maa minnu bɛ yen ni bɛnsɛnkɔnɔya b'u la politikimaw. Wajabate i k'a dɔn olu kɔni min ɲini ka su de ko a na sabula i k'a dɔn kuma bɛɛ fɔra ɲɔgɔn ɲɔgɔn senfɛ u ka maa 4 di bɛn kelen don de ka sariya sɛbɛnw na i k'a dɔn politikitɔnw bɛ maa 4 di. N'i dun ye politikitɔn ta k'a lajɛ bi politikitɔn 200 maa 4 in bɛ bɔ jɛkulu jumɛn in na maa 4 jumɛn in bɛ kɛ i k'a dɔn awa politikitɔnw ka awa nɔnabila ye dɛsɛ kelen don ka dɛsɛ kelen don o de la. Sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i ye ko ta k'a lajɛ a n'a kɔrɔmatigɛli n'a kuma bana mininen politikimaw b'o de kan k'o kɛ a ko sabula jamana bi danga min na n'a kɛr'u kɔ kuma tɛ ban n'u ma don a la wajabate i k'a dɔn don o don u natigɛlu kuma ta k'a lajɛ ko bilalen fil'u kɔrɔ a ye bɛn n'a bɛnna maa min ni maa min kan a bɛnna cogo o cogo o maa 4 olu bɛ ta ka fara jɛkulu kan. Sɛbɛnnikɛla ko a k'i k'a dɔn ko kɛbaliya min kɔni ye jamana yɛrɛ ye Colonel Ablaye Mayiga ni su tɛna ko a na ko wɛrɛ kɛ sabula ale tun y'a ɲini min kɔni ye ayiwa i k'a dɔn ayiwa tali in ka kɛ gɛrijɛgɛko ye ni o kɛra o mana taa bi maa min ni maa min kan o ka tan hali min fana fɔra aw dɛsɛlen don ka maa ko fɔ tɔnjɛkulu min bɛ yen n'u k'a ma ko kodɛm wajabate i k'a dɔn o ɲɛmaaso in ŋunuŋunu kuma ta nin bɛ kɛ cogo min na a tɛ kɛ ten e dun b'a fɛ a ka kɛ cogo jumɛn a ko sabula article 7 min ye loi électorale n'i y'o ta k'o lajɛ o ye fɛn min ni fɛn min fɔ a y'o sarada wajabate k'o kan ka dilan cogo min na nka bɛn kelen don min nka a ye maa 4 sugandi a bɛɛ n'a k'a bɛɛ bɔra tɔn kelen na o walima a y'a ta tɔnw bɛ cogo min na a y'a ta o cogo la o ko nin bɛɛ dama ka kan aw kɔni ka maa 4 di n'a dɛsɛlen don wajabate i k'a dɔn o kuma a bɛ dilan cogo min na namara tɛ min na bingani tɛ min na wajabate i k'a dɔn colonel kɔni a y'o de jateminɛ a ko n'o tɛ min fɔlen don sariya bolo la jamanakuntigi yɛrɛ wajabate i k'a dɔn o kan ka maa 7 sugandi o tɛmɛnen kɔfɛ min ye premier ministre o kan ka maa 1 sugandi
maa fila i k'a dɔn o ka kan ka bɔ ayiwa jamana ɲɛmaaso n'o organe législatif o ka kan ka maa fila sugandi maa kelen o ka kan ka taa ayiwa haut conseil des collectivités la maa kelen i k'a dɔn président du conseil économique et social o ka kan ka maa sugandi o jabate nin damanda de fɔlen don a tɔ maa naani ka kan ka bɔ politique tɔnw na politique tɔnw de ka kan k'o sugandi nka n'aw yɛrɛ dɛsɛra ka bɛn maa kelen kan n'aw dɛsɛra ka bɛn o jabate o kuma an jɔlen bi to an nɔ na wa sɛbɛnnikɛlaw ko kuma tɛ politique tɔnw kɔni b'u sɔn kuma bana mininen ani kuma jɛngɛnen na je retiens min ye loi électorale don o don min fɔra n'a dɛsɛlen don k'o kɛ o kuma baara bi jɔ ko sabula aw dɛsɛlen don k'o kɛ wa o kuma tɛ sɛbɛnnikɛla ko an bɛ don min na ko bi o jabate i k'a dɔn jamana i k'a dɔn awa jɛkulu min n'u k'a ma ko EJ ni o de bɛ ayiwa jamana ayiwa vote minnu kan ka kɛ président sigi wo député vote o vote fɛn o fɛn kan ka kɛ u kan ka ta san 7 baara kama o jabate n'o dafara u bɛ bɔ yen maa wɛrɛ bɛ na sɛbɛnnikɛla ko n'u dɛsɛlen don ayiwa ka bɛn ko la politique tɔn 200 o jabate i k'a dɔn taayɔrɔ tɛ nayɔrɔ tɛ o tuma a bɛ ɲɛ cogo min na jamana ɲɛmaaso n'o kɛ nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ lettre du peuple kɔnɔ jamanadenw ka bataki karamɔgɔ daba tun ne bɛ dɔ kɛ dɔ n'a kɛ dɔ b'a kɛ Wajibate n bɛ n bolo bugɔ ka don n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma l'indépendant Wajibate sɛbɛn fura in bi ko maa bila bɔli la nin y'a bɔli ko siɲɛ 5,500 ani siɲɛ 30 ye maa min ye sɛbɛnni in kɛ a tɔgɔ de ko Dawuda Sangare ko a k'i k'a dɔn latigɛ min kun bolilen don minisiri kɔrɔ kan Cɔrɔnɔ Umar Ase Jalo i k'a dɔn lafiya bɔda ni fiɲɛ bɔda dir'a ma sabula awa min ye Cɔrɔnɔ ye i k'a dɔn kalo 8 kalo 9 a kun minɛna ni ka taa n'a ye kasobonba la kabini jumadon décembre kilo tile 31 ja tɛmɛnen i k'a dɔn Cour suprême jamana sariya soba kun y'i bolo bɔ a nɔfɛ sɛbɛnnikɛlaw ko i k'a dɔn ko in kɔni a gɛlɛyara sabula Cɔrɔnɔ As ni maa min bɛ jankɔrɔba in ka wuli ka jɔ dɔn n'i b'a ka kala dɔn a n'a ka cɛsiri jamana ye i k'a dɔn awa sabula san 7 a y'o de kɛ minisiriya la minisiriso min n'a wakili donnen don diinɛ na jalaki minnu kɔni fɔra sariyatigiw fɛ maa tɛ sɔsɔli kɛ sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a ta k'a woloma k'a sɛgɛsɛgɛ k'a sɛnsɛn minisiri kɔrɔ awa Cɔrɔnɔ Ase Jalo a ko latigɛ min kun bolila ka kasola don sabula dépôt i k'a dɔn n'i y'o mɛn mandat de dépôt sariyatigiw fɛ yen Wajibate i k'a dɔn o ye datuguli da kelen sabula sɔmin kelen don yanni ko ɲɛ ka dɔn sɔmin kelen don awa wari dunko ani wari tununko la a kelen kun tɛ sabula a don jamana faamakɔrɔ caman bɛ yen sɔmin kelen kun t'o la san 7 baara kɔnɔ n'a fɔra minisiri kuturu k'i kɛra sababu ye ka 350,000 dɔn a n'a kunkanfɛ k'i to minisiriya la Wajibate k'a dɔn a bɔ vérificateur général o de kɔni bɔra ko in ka kabini san 2019 a ko wuli ka jɔ ani jateminɛw bolo kan min ye IBK ala ka hinɛ a ka nin minisiri kɔrɔ in Wajibate i b'a ye k'a fɔ rapport san o san u bɛ sɛgɛsɛgɛli minnu kɛ jango office central de lutte contre l'enrichissement illicite u k'o ma o clé o fana nana bere banba min ye coro tɔ ye ni ka o sarada sabula ayiwa min ye maa damadɔ bɛ yen o kɔni ye sɛgɛsɛgɛli caman de k'u nɔfɛ sɛgɛsɛgɛli in bɛ tali kɛ ka ɲɛsin minisiri kɔrɔ i k'a dɔn maire kɔrɔ i k'a dɔn faama kɔrɔ kunnafoni minnu dira sariyatigiw kɔni y'u banba o kan u ye baara kɛ n'o ye Wajibate a ko min ye Cɔrɔnɔ Ase Jalo ye i k'a dɔn latigɛ in kɔni i k'a dɔn a t'i mɛnna sa sabula ayiwa min ye kalo damadɔ kasobonba kelen kɔfɛ bolo bɔra a kan na pewu éclé o donnama in kama ale ye sɛbɛnfura minnu di ayiwa sariyatigiw ma n'u ye baara kɛ n'a ye Wajibate k'a dɔn dossier 9 a wari kasabi kun bɛ t'i jɔ miliyari 6 sefa wari la ani miliyɔn 95 wari in kasabi bɛɛ lajɛlen de kun bɛ tali k'o la min dununa u ka sɛgɛsɛgɛli o tile ka sɛgɛsɛgɛli ni jateminɛ miliyɔn 384 o bɛɛ lajɛlen de ye dugukolo walɛri ye n'o ye a bɔ bien immobilier min ye so ye so 34 i k'a dɔn ani bâtiment n'o ye immeuble ye o 72 ka taa se i k'a dɔn ayiwa min ye dugukolo gansan ye 139 min ye ayiwa concession rurale o 78
sɛbɛnnikɛla ko u kɔni y'o de sɛnsɛn k'o jateminɛ wajabate rapport in taara wolo min na nin bɛ tali kɛ ka ɲɛsin minnu ma minisiriw kɔrɔw b'a la i k'a dɔn jamana cadre kɔrɔw b'a la wajabate k'a dɔn a nana ye k'a fɔ miliyari 3 ni kɔkɔ ni sefa wari kabini san 2014 u y'o ŋanamu wajabate o waati kelen i b'a ye k'a fɔ o kelen kelen na ka sɔrɔ bɛɛ lajɛlen taara jɔ miliyɔn 444 sefa wari maa minnu kɔni n y'a f'i ye cogo min tableau dɔ kun b'a la i k'a dɔn a wa cadre belebeleba financiers olu b'a la maire kɔrɔ 2 b'a la ani ministre kelen ani préfet kelen i k'a dɔn nafolo kasabi min ni n y'a fɔ sanfɛ wajabate i k'a dɔn o jalaki de binnen don ninnu kan min ye ministre Cɔrɔnɔ Asi Jalo ye sɛbɛnnikɛla ko o kile kɔni ye min nɔbɔ a nɔfɛ n y'o fana ɲɛ f'i ye wajabate i k'a dɔn olu sɛgɛsɛgɛli sariyatigiw kɔni y'a kanu sa min ye kasobo yɛrɛ datugulen o de ka kɛ Cɔrɔnɔ Asi Jalo ala kɔni nana ni fataw ye i k'a dɔn fiɲɛ bɔda dira ma sɛbɛnnikɛla ko kalo 9 a y'o de kɛ kasobonba la Bamakɔ wajabate i k'a dɔn a welela tile 2 in na k'a fɔ k'a ka taa so taa so in ye jumɛn ye wajabate yalima min ni min fɔra a jɔra a la wa min ni min fɔra a ma jɔ a la wa wajabate bilakun dun ye jumɛn ye liberté provisoire don wa yalima i na wari in sara wa wajabate sɛbɛnnikɛla kɔni ma kɛ sababu ye k'olu sɛbɛn nka min kɔni jelen don Cɔrɔnɔ Asi Jalo i k'a dɔn a seginna a ka denbaya la nin kun ye sɛbɛn ye a ɲɛ min salo ka bɔ l'indépendant kɔnɔ a ka bi bɔli la Jeka pib k'a ka feerefɛnw lakodɔn nɛgɛ kanɲɛ 12 sera Bamako k'a fɔ jiginɛw ka bonyamasegi bɛ aw ye wajabate yani ka tezara premier min i bolo don karamɔgɔ de b'a tungura joona ne bɛ n tigɛ don l'indicateur de renouveau sɛbɛnnikɛla n'o ye Umaro Ede karamɔgɔ de b'a tungura a ko an ka taa stade du 26 mars la sɛbɛnnikɛla ko o ɲɛmaa kɔrɔ n'o ye Mahamani Alasani Mayiga karamɔgɔ de b'a tungura min ye jamana marabaaw ye k'u ɲinɛnen b'a kɔ wa min ye ni maa kofɔlen ye karamɔgɔ de b'a tungura ale de kɔni ye waati jan kɛ stade du 26 mars ɲɛmaaya la nka sɛbɛnnikɛla ko a ko ntolanci yɔrɔ in kɔni nana tiɲɛ kosɛbɛ min ye ntolanci yɔrɔ ye jamana kɔni y'a bolo don a ka wagande kɔnɔ ne ka sefa wari miliyari 7 bɔ k'o don 26 mars la a dilannen kɔfɛ u y'a yira k'a fɔ ani ɲɛmaa kura de ka kan min ye ɲɛmaa kɔrɔ kɔni ye n'o ye Mahamani Alasani Mayiga u y'o bɔ a jɔyɔrɔ la sɛbɛnnikɛla ko a bɔra directeur la 26 mars la ni ka taa kɛ conseil technique ministère des sports la karamɔgɔ daba tora nga a ko o kuma min ye ale ka bureau kɔnɔna mun bɛ 26 mars la dɛ ko de ka di ale ye o kuma k'ale tɛna kɔ don la sɛbɛnnikɛla ko a tɛna kɔ don la a barata ani yemankan bilen sabu e jɔyɔrɔ kura din bɛ a ma nka min kɔni ye directeur kɔrɔ ye karamɔgɔ daba tungura ale kɔni bɛ t'i jɔ ni ka farikolo ɲɛnakɛlaw lajɛ wula fɛ ani sɔgɔmada fɛ maa minnu bɛ t'u ka bolimisɛnninw kɛ o kuma a bɛ taa kangari de da u ye a barata directeur tɛ ko ye nka min ye directeuriya kɔni a y'o min kɛ ka tɛmɛ ye dɛ o de nafa o ja karamɔgɔ daba tungura timiya mun b'o la dɛ ani fɛn minnu tun bɛ bila a ye ale ni e damu minnu tun bɛ n'a b'o camancɛ la dɛ a dɛsɛ bɛ ni ka jɛ o kɔ sɛbɛnnikɛla ko a bɛ t'i jɔ ni ka a ka bureau da lajɛ hali n'a tɛ se ka don o kɔnɔ a bɛ t'i jɔ ni ka terrain lajɛ ka binkɛnɛ lajɛ ni ka gradin maaw sigiyɔrɔw lajɛ ka bolikɛlaw lajɛ a bɛ se ka bali de ka funu ka dusu ta dɛ ne m'a fɔ ye k'a kana na nin yɛrɛ la sɛbɛnnikɛla ko karamɔgɔ daba tungura min kɔni waati a kɛmɛ k'o de di bolikɛlaw ma min ale ka waati n'o ma se cɛ o cɛ ne de kɔni taara k'i bɛ t'i ka boli kɛ k'i bɛ t'i ka farikolo ɲɛnajɛ kɛ karamɔgɔ daba tungura a bɛ bɔ ni bere walima gɛɲɛ i nɔfɛ o tuma ko kankɔrɔbɔli don wa sɛbɛnnikɛla ko min ye directeur kura mun bɛ o tɛ ni kalama wa min ye jamana marabaaw tɛ ni kalama wa ni dɛsɛbari karamɔgɔ daba tungura k'o tɛ ni kalama wa a bara ta directeur kɔrɔ ale ka modibo fanga min kɔni ye a ka wajibiya fanga karamɔgɔ daba tungura k'a bɛ k'o de ka min ye ntolancilaw kan ka taa bila bolikɛlaw kan o kuma ko malikura ko kuma min bɛ ka fɔ o kuma ko malikura wɛrɛ bɛ malikura kɔnɔ dɛ ɲininkali gɛlɛ sɛbɛnnikɛla ko karamɔgɔ daba tungura min kɔni maa dɔ ye o kuma a y'a ta ɲɛso ma n'o ye CNT o conseil o maa dɔ ye karamɔgɔ daba tungura a girinna ka da o kan o kuma o y'a yira k'a fɔ e tɛ ne dɔn wa ne bɛ wasabulon kɔnɔ ne ye CNT maa ye o kuma sina ka tɛmɛ o la a bɛ tɛmɛ o la waati min na o kɛra maa minnu ɲɛna karamɔgɔ daba tungura olu kɔni sina ka furuku k'a yira k'a fɔ ko ja a bɛ siran ko maa bɛ siran maa ɲɛ o kuma min kɔni maa dɔ ye a kelen filɛ ka siran o ɲɛ i ferekekun i tɛ hakili sigi nin fɔli fɛ wa i bɛ taa mini saga kan
karamɔgɔ Dabatungora sɛbɛnnikɛla ko a ko min ye CNT o baarakɛla min ye o kuma a n'o kɔni ɲɔgɔn dala sama sama o kɔni ye tiɲɛ kɔni bɔ ka bin a kɔrɔ Mali bɛ ale bɛ baara min na Mali ka jɔnjɔn kɔnɔna la o kuma a b'a da a man kan ale ni maa ka nin kuma sama ale bɛ ka boli yɔrɔ min na o ye Mali ka farikoloɲɛnajɛkɛyɔrɔ ye ale bɛ ka baara kɛ Mali bulonba kɔnɔna la munna maa bɛ n'i jɔ ale kunna ko ale ka taa ka bɔ yen o kuma k'a kunkolo de tɛ wa a n'o ye ɲɔgɔn dala sama o ɲɔgɔn da sama sama dɛ maaw de nana jɔ k'a lajɛ maaw y'a yira k'a fɔ ko nin kɔni nin ye fugari ye bɛɛ kɔni tigɛra la o waati karamɔgɔ Dabatungora min kɔni ye k'a buruja ni k'a neni nka o n'a ta o ta min kɔni ɲɛmakura min bɛ karamɔgɔ Dabatungora o ma kala don a ɲɛna ka bɛn n'o ye sɛbɛnnikɛla ko n'o ye o de a ko ɲininkali de bɛ kɛ ɲɛmakura min bɛ bi ani ɲɛmakura n'o ye Mahama ni Alasani Mayiga u bɛ bɛn la wa walima ministère de sport maa dɔ de b'a kɔfɛ wa n'o tɛ a bɛ ka ko min ta ka sigidalamaw sɛgɛrɛ ni ka farikoloɲɛnajɛkɛlaw sɛgɛrɛ karamɔgɔ Dabatungora ni maa t'a kɔfɛ abada ko nin tɛ se ka kɛ Mali kɔnɔ yan Mali kura wɛrɛ Mali kɔnɔ yan o kuma Kami Tami o de ko o kuma min ye Musa Atayɛri ye a ko n'a t'a kalama ka bɔ a kalama n'a ma wuli ka jɔ 26 mars kɔnɔna ko kɛlɛ dɔ bɛ wuli don dɔ kɛlɛjuguba yarabi Ala m'an kisi la kunnafoni filɛ nin ye an ye min bɔ indicateur de renouveau kɔnɔ o de ale ka sɛbɛnni don Bɔjabate naamu directeur kɔrɔ e bɔra yɔrɔ min ni hali bi t'i banba ye malo dulokiba de bɛ don a kana don dɔ la ni directeur kura m'a ɲininka o ma fɛn fɔ a ye a ma dɔgɔya nin ye jama ɲɛna jama y'a a bɛ yen bila hali maa t'o fɔ a ye nin tɛ kɛ Mali kura kɔnɔ bilen koyi Bɔjabate i jɔnkɛ n ka te filanan min n'o ye